de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I nin kanso ni ka o jɔ Mali kɔnɔna la tunga lafiya a y'o haminata ni ka o bɔ tungarangew ulu kan musaka bɛ I bolo walima musaka tɛ I bolo dutɛrɛn bɛ e maa min bolo walima ni dutɛrɛn tɛ I bolo I sen don tunga lafiya ka tɔn na walasa ka se ka I nin kanso ni ka o jɔ tɔn min yɛrɛ ni ale bɛ daminɛ maa 10 na fo ka taa se maa 16 o ma yani tɔn yɛrɛ ka sigi bolonɔbila sɛbɛ o bɛ taa kɛ notaire fɛ yen n'an b'a fɔ ma ko seere tɔn sigilen kɔfɛ tirage au sort o de bɛ kɛ tɔn daminɛ la walasa ka se k'a dɔn maa fɔlɔ min ni ale ka so tile bɛ di a ma kalo 5 o kalo 5 maa kelen bɛ a ka so tile ni ka o sɔrɔ n'o ye villa hakɛlama ye kalo 7 o kalo 7 ka taa se kalo 8 ma maa wɛrɛ bɛ a ka villa tile sɔrɔ duplex fo ka taa se piscine ma ka taa se piscine ta ma I sen don tunga lafiya ka ni tɔn in na walasa ka se ka I nin kanso ni ka o jɔ ba maliba o kɔnɔna la danaya ale ni lafiya la dugukolo ko hami bɛ aw maa minnu fana na tunga lafiya a nana o fana ta ni ka bɔ aw kan maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan e maa min mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la sa u ka nɛgɛjuru sira o banba ni o ye 00 336 41 94 03 80 00 336 77 83 04 14 email contact@tungalafia.com TikTok @tunka.lafia Facebook tunka lafia ni tunga lafiya ye maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan n'o ye an ka tungarangew ye u kɔni nana kana sojɔ ko hami bɔ aw la avril kalo tile 4 san 2022 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔ kana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo dati foli min na kunnafoni min nabɔ sigi an ma kɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan ni y'o waatu seli a y'o bisimila fondamnela anga jamana konna la yanno juma temene maliyanden caman ni farla ɲɔgɔn kan ni ka u kunda anga jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya tayɔrɔ la n'an ko ma nazaraka na ko boulevard de l'indépendance u kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ ko mina sa o de ka dɛmɛ don anga cɛmancɛ fanga jamana marabagaw ma ani ka tila tuguni ka yiru la ka fɔ k'an ni maliyɛndenw ye k'an tɛ fɛ ka an sen ye CEDEAO maaw ka ni jɛkulu in na ani tuguni bolonabila sɛbɛn min ni a kɛra bɛɛ ani kelenya na ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ o la kokura muso 76 ule kɔni sen yera bange kɔlɔsi fɛɛrɛw yagbali ko kura o la a kɛra AMPPF ma olu fɛ kulukurukaw fɛ no AMPPF ma u ye ni kunnafoniya ni k'a di marsikalo tile 30 tɛmɛnen san 2022 a sɔrɔla u ka cakɛyɔrɔ yɛrɛ ka san 50 ɲɛnajɛw o kɔnɔna la u ye muso caman ni ka olu de hakilina ka jira u la bange kɔlɔsi ale taabolo o la a kɔnɔna la muso 100 bɔɲɔgɔnko olu kɔni sen yera u ka ni tile kelen ɲɛnajɛ in o la ministre ɲɛma ni o ye dɔgɔtɔrɔ Shogɛl Kokala Mayiga ye maa minnu ni olu kɔni bɔra sa ka u kunda boulevard de l'indépendance kan n'o ye an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya tayɔrɔ ye u kɔni ye sɛbɛnfura ni ka o ta ka t'o di dɔgɔtɔrɔ Shogɛl Kokala Mayiga ma k'a yira k'a fɔ k'an bɛ fɛ an sen ka bɔ CEDEAO maaw ka jɛkulu in o la a kɔnɔna la sa dɔgɔtɔrɔ Shogɛl Kokala Mayiga a ye kuma ta a y'a yira k'a fɔ ko cɛmancɛ fanga kɔni y'a laɲini ka kalo 24 ni ka o kɛ fanga la o kalo 24 kɔni kɔnɔna la ko caman bɛ se ka yɛlɛma anga finitigilakaw ka état major ale kɔni ye kunnafoniya ni ka o di maliyɛndenw ma a y'a yira k'a fɔ ko kabini mars kalo tile 23 tɛmɛnen kana se avril kalo tile fɔlɔ ma san 2022 an ka finitigilakaw n'o ye an ka kɛlɛkɛcɛw ye olu kɔni ye takari forobamugu k'a sababuya kɛ u ye kalogɛnɛ diinɛ tigilama maa 200 ani maa 3 ni ka dankari olu la maa 51 u ye wele bila olu ma u y'u ka bolimafɛn sen 2 ni o ye moto ye ka o 200 ka o min'u la ka tila ka a bɛɛ lajɛlen ni ka o jeni a kɛra dugu min na sa o de ye mura ye mura ale ni an ka jamana kɔrɔnya fanfɛla kilomɛtiri 17 a kɛra dugu min na o de ye kuwakuru ale bɛ jɛnɛ o lamini na
Maritel Mauka syndical secrétaire général mana ale ye Sayon Doumbia. Sayon Doumbia ale ye kunnafonidilaw wele sibiri tɛmɛni avril kalo tile 2 ni k'a da maliyɛnden bɛɛ lajɛlen kulo ka tila k'a da diɲɛ seleke naani maa bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko ale kɔni damakasi sɛbɛn ni ka o do dɔgɔtɔrɔ Adama Traoré ale juguya la. Dɔgɔtɔrɔ Adama Traoré min yɛrɛ ni ale ye rekomatɛma o ɲɛmaa ye n'a ka cakɛyɔrɔ dagayɔrɔ filɛ min ye Bagadaji. Damakasi sɛbɛn in donkun ye fɛn min sa o de ye k'a fɔ ko a kɔni ye an ka kiri tigilama minnu bɛ sigida filanan na an ka faba kɔnɔna la nɔ ko a kɔni ye yurugu ɲɛsin olu ma. Alamusa tɛmɛnen mars kalo tile 31 an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goita ye. A kɔni ye CNJ maaw ni ka olu ka bɔli tako filanan ni ka o kɛ min n'u donna san 2021. Dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ale tun bɛ kɛnɛ o kɔnɔna la ka taa se farikolo ɲɛnajɛ minisiri ale ni sifinakaw ka minisiri ma ni o ye Musa Aga Atayɛri ye. A kɔnɔna la an ka jamana ɲɛma colonel Asimi Goita a y'a yira k'a fɔ ko ni o don bɔra la ko maa o maa ko ni bɛna don forobaca o la ni o ye fonction publique ye i mana kɛ a sugu o sugu ye a cakɛyɔrɔ o la k'i bɛ fintigilakaw ka baaraw ni ka olu kɛ kalo 6 o kɔnɔna la walasa ka se ka a ɲɛdɔn. Juma tɛmɛnen avril kalo tile fɔlɔ wagati min na maaw bɛ juma seli o kɔnɔna la sa mankan de kɔni bɔra misiri o kɔnɔna la mankan min ni a kɛra siɲɛta ye misiri selibaw yɛrɛ dama olu ni ɲɔgɔn cɛ min ni maaw kɛra sababu ye sa ka u lafara ka bɔ ɲɔgɔn na a kɛra misiri min na sa o de ye fidama misiri ale bɛ Torokɔrɔbukaw fɛ yen nɔ Torokɔrɔbu ale bɛ an ka sigida o duurunan kɔnɔna la an ka faba kɔnɔna la yan nɔ yɛrɛ a yirala k'a fɔ ko nin wagati in na kun yɛrɛ ma sɔrɔ nin maa ninnu ka siɲɛta la o de y'a to an ka faba ale kɔni ye misiri ni ka ale datugu fo wagati min mana se kuma min na sa ka sababuya kɛ ko misiri kɔni tɛ siɲɛta yɔrɔ ye ko nka ko alabato yɔrɔ de don. Ministri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ an ka jamana ani jamana wɛrɛ ko ɲa ɲɛnabɔli ko olu masa n'o ye Abdoulaye Diop ye a kɔni ni Japonkaw ka lasigiden min tun bɛ an ka jamana kɔnɔna la u ye surafana ni ka o dun ɲɔgɔn fɛ mars kalo tile 29 san 2022 ka sababuya kɛ Japonkaw ka lasigiden ale kɔni ka baara o banna an ka jamana o kɔnɔna la u ye badabada kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye. Amita dolanci ale bunakun kan sisan nɔ an ka dolacilaw ka degeden karamɔgɔ ale kɔni welele fema futuma olu fɛsa a yirala k'a fɔ ko a kɔni ye sira bila CAN Cameroun 2022 o kɔnɔna la ka sababuya kɛ an ka dolancilaw olu kɔni ma san sɔrɔ ani tuguni Mali ni Tunisie fana ye dolanci min kɛ an ka jamana o kɔnɔna la nɔ ni kun sen kan ka ye Coupe du Monde Qatar o kɔnɔna la an ka dolancilaw kɔni sen bɔra o fana na o de y'a to an ka dolancilaw ka degeden karamɔgɔ n'o ye Mohamed Magasuba ye ani a cakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen olu kɔni bilala ka bɔ u ka baara o la ka sababuya kɛ k'u ma se ka u jeniyɔrɔ o fin dolanci o kɔnɔna la. Taa kɔkan kibaru la n'an taara kɔkan kibaru la an b'an kunda Burkina Fasokaw ka jamana o kɔnɔna kan u ka maa 20 de bɛ yen nɔ minnu ni olu fagara maa marɔfɛntigi dɔw olu fɛ ka u to u ka sanubɔyɔrɔ o la a kɛra mars kalo tile 31 tɛmɛnen na Burkina Fasokaw olu fɛ yen nɔ u y'a yira k'a fɔ ko maa marɔfɛntigi caman de tun bɛ bolimafɛn sen fila kan n'u bɛ t'i jɔ maa 10 bɔɲɔngo o la u kɔni nana bolimafɛn sen fila min na u ye bingani wale ta ka ni sanubɔla ninnu olu sɛgɛrɛ ka u to u ka ca la. Sunkalo ale hukumu kɔnɔna la sa Algérie jamana marabagaw olu kɔni waliya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka u ka balofɛnw olu sɔngɔ ka se ka jigin cogoya min na u ye feerekɛyɔrɔ 1200 ni ka o de dayɛlɛ yɔrɔw la walasa maaw bɛ se ka taa sanni kɛ nɔgɔya o la ka se ka u ka denbaya ni ka olu balo sunkalo kɔnɔna in o la ka kɛ ni Ukraine na ale ka kɛlɛ sa o kɛra sababu ye ni ka balo olu sɔngɔ yɛlɛ. Mali kunnafoni jabaran lajɛbaw kunnafoni dɛmɛrɛn tun bɛ an bolokɔrɔ bi tɛnɛndonya na ni k'a da aw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tun ye nin n'ala man ka jɔnya joona an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan tunga lafiya olu de ye anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondonba ye tunga lafiya nana tungaranke kelen-kelen bɛɛ lajɛlen lafiyali de kama ka sababuya kɛ n'i bɛ fɛ ka i ka so jɔ i faso kɔnɔna la n'o ye ba Maliba ye hɛrɛ ani baden na ka sɔrɔ i ka wari ale ma yurugu i ka so a ma jɔ ka k'i sago ye o tɛ tunga lafiya ma olu ta ye a ye tunga lafiya ma a y'u wele walasa u ka se ka aw ni ka so ni ka o jɔ aw ye ba Maliba o kɔnɔna la ala ka sunkalo tɛmɛ ko ɲuman di ne ni aw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma aw k'an bɛn.